Foli ani tani an b'o ta ka di Magazine du Mali ale filɛbagaw ma nin wagati in na, ko aw bisimila aw ka kunnafoni di olu kɛnɛ kan. Bakuruba olu de filɛ nin ka kɛɲɛ ni jamanaba sabaw ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma olu baara ye, n'o bɛ tali kɛ Mali, Niger, fo ka taa se Burkina Faso o ma. O kɛlɛ ɲɛmaa olu ye lajɛrɛ kɛ, lajɛrɛ min o kɔnɔna la, u ye hakilina dɔw sigi sen kan, ka se ka jɛkulu dɔw sigi sen kan. An bɛ tila k'o walawala fo ka taa se kunnafoni nasiraw fɛ sa. CMAS, n'ale yɛrɛ jɛkulu dɔ ye an ka jamana o kɔnɔna na sa, an ka jamana gouvernement ale ye dankari kɛ o la k'o ci k'o fili k'o ci. An bɛ tila k'o ɲɛfɔ aw ye. Attaque wale dɔw o taara ka ɲɛsin an ka jamana dɔw olu ma sa, mais finitigilakaw ka se k'a sɔrɔ ɲuman kan, an bɛ tila k'o walawala. Aw bisimila ko kura an ka kunnafoni di olu kɛnɛ kan. I n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na bakurubaw la, Mali, Niger, fo ka taa se Burkina Faso ma, maa minnu sigilen bɛ o kɛlɛdaga olu ɲɛmaaya la sa, n'o ye chef d'état major ye, olu ye lajɛrɛ kɛ kunun Niamey. Lajɛrɛ in kun tɛ dɔwɛrɛ walasa ka se ka jɛkulu sigi sen kan, jɛkulu min bɛ dankari kɛ terrorisme ko la an ka jamana olu kɔnɔna la. U ye hakilina caman k'o sigi sen kan, barisabu u y'a yira k'a fɔ don tɛmɛnenw na, an ka jamana maa ɲɛmaa saba, n'o ye colonel Assimi Goïta, Ibrahim Traoré ma ani Abdourahamane Tiani, olu ye Faransi finitigilakaw k'olu gɛn ka bɔ nin jamana nin kɔnɔna la sa, k'a yira k'a fɔ olu yɛrɛ na se ka u ka jamana ka se ka ale yɛrɛ lakana cogo min na. 2023 o kɔnɔna la sa, u ye baarabolo dɔw sigi sen kan sa, baarabolo minnu fana o tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka jɛkulu dɔ créer, jɛkulu min bɛ wele Alliance des États du Sahel, walasa u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan, ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma, ka se ka hakilinaw fara fara ɲɔgɔn kan, dankari bɛ se ka kɛ terrorisme ko in na. Fo ka taa se septembre kalo tɛmɛnenw na sa, u ye bolonɔ bila sɛbɛn na, sɛbɛn min bɛ tali kɛ Liptako Gourma fana na, u ye o sɛbɛn signé. Fo ka taa se janvier kalo tile labanw na, u y'a yira k'a fɔ ka tila ka bɔ CEDEAO ale kɔnɔna la, fo ka taa se G5 Sahel, ka se ka bɔ o kɔnɔna olu la cogo, barisabu kali kan walasa jamanadenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo. Hali bi an ka kunnafoni nasiraw fɛ, i n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na, CMAS, n'ale yɛrɛ maa ɲɛmaa ye Imam Mahmoud Dicko, kunun an ka minisiriw ka lajɛrɛ fɛ, lajɛrɛ in kɔnɔna la, colonel Abdoulaye Maïga ale y'a yira k'a fɔ CMAS ale cira k'a dakolo ci, ko barisabu la a kun o tɛ dɔwɛrɛ, CMAS ale yɛrɛ ye jɛkulu min ye, don tɛmɛnenw na ale tun bɛ minɛn min kɔnɔna la, ni bi a bɛ minɛn min kɔnɔna la, o tɛ fan kelen fɛ, barisabu la ale yɛrɛ numubere membre, n'o ye Imam Mahmoud Dicko, ale yɛrɛ bɛ ka baara wale dɔw ta ka an ka jamana ko sɛgɛrɛ. O kun tɛ dɔwɛrɛ ye sa, Mali ale ni Algérie olu ka fogoɲɔgɔnya min bɛ yen nɔ, o fogoɲɔgɔnya hukumu kɔnɔna la, a taara ka t'i kun da Algérie fɛ yen nɔ, ka se ka taa baarabolo k'o sigi sen kan. An ka kunnafoni di olu laban na sa, an bɛ taa lakanabaliya ko ale bunna kun kan, bari sabula lakanabaliya ale bɛ ka an ka jamana ale fan dɔw fɛ, n'o bɛ tali kɛ Labezanga, n'ale yɛrɛ bɛ Ansongo ale yɛrɛ marabolo fɛ, bari sabula terroristew yɛrɛ ye wulikajɔ dɔ kɛ, wulikajɔ min yɛrɛ n'o taara ɲɛsin Labezanga ale yɛrɛ kan ma, bari sabula u yɛrɛ taara mun na, o bɛ tali kɛ moto sen fila fo ka taa se pick-up ma, n'o ye an ka bolifɛn sen naani ye. Mais o hukumu kɔnɔna la, an ka finitigilakaw olu sera k'u jɔ u jɔyɔrɔ la, ka se ka nin terroriste ka se ka u kɛlɛ cogo min na, ka se ka sebaaya k'a sɔrɔ wa. O hukumu kɔnɔna la, an ka état major général, n'o ye Umaru Jara, ale bɔra ka laseli dɔ kɛ. Laseli min kɔnɔna la, a ye foli ta ni ta k'a di an ka finitigilakaw ma, bari sabula u sera k'u jɔ u jɔyɔrɔ la, ka se ka sebaaya sɔrɔ o kɛlɛ o kɔnɔna la. Minnu bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoni di mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛɲɛ ni wagati ye, an b'a fɔ aw k'an bɛn wagati wɛrɛ.